Bara mun kɛ fo kana se bi ma k'o ɲɛnamaya jate kelen bɛ yen i b'o faamuya ka wagati jan bɔ ni promotion bɛ bɔ Directeur général de la gendarmerie nationale. Non seulement en kan k'u former k'u kɛ sous-officier mais sous-officier donc on a seko an kan ka don la an kan k'u labɛn fɛnɛ u bɛ se ka cɛsiri masarafa pour que ka se yɔrɔ minnu mana d'an ma k'an ka lakana population minnu mana kalifa an na an ka se k'o baara kɛ ni wasa ye k'o kɛ ni nisɔndiya ye donc bi y'o don dɔ ye minnu fɛnɛ bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ position dira an ma bɛɛ y'i ka position sɔrɔ yɔrɔ dɔw ka yɔrɔ tun ka gɛlɛn mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min dira gendarmerie la a ka gɛlɛn ni yɔrɔ bɛɛ ye mais an ye sɔrɔsiw de n'a fɔra i k'a kɛ i b'a kɛ de dans l'armée je refuse o tɛ yen wa an y'a kɛ ni wasa ni nisɔndiya ye ani engagement sugu bɛɛ ye parce que maliyɛn dɔw de tun bɛ centre la hali ka bɔ ka taa sugu la hali ka bɔ ka t'u ka sanni kɛ ka taa foire la ka t'u ka dɔgɔ jɔ ka t'u ka foro la tun ka gɛlɛn u ma mais de plus en plus depuis an ye position ninnu occupé n'o ye Sayi ye n'o ye Timisa ye n'o ye Togerikunbe ye n'o ye Jalube ye n'o ye Sokolo ye wasa commencera ka na sisan tuuru bɛna se an ka médaille ditaw ma mɔgɔ minnu bɔra yan ka taa faso Mawolo Sogolo Jalube gendarme minnu ye kalo 6 kɛ u bɛ si kungo kɔnɔ u bɛ si minɔgɔ la u bɛ si fɛn bɛɛ lajɛlen mais a m'u ka baara ɲɔngiri hali waati kelen na n'i ye kalo 6 kɛ engagement soutenu na yɔrɔ o yɔrɔ kalo 6 mana dafa i seginna ka na i ma segin ka na médaille bɛ d'i ma e mun taara faso kunnawoloyɔrɔ la ani mun tora yan aw kana kɛ kelen ye a bɛ ko caman ɲa armée kɔnɔ. Denmisɛnnin minnu bɔra an y'u ka groupe tɔgɔ da commandant Musa Sanu na ala k'a da yɔrɔ nɛma donc ala k'a fara jɔn kunnandiw kan a ye mun kɛ Mali ye ala k'a dusu don an ni nin denmisɛnnin ninnu na. Madame Sanu Mam Traoré an bɛ foli kɛ bi ka barikada kɛ diɲɛ ko ko n'i donna na donni man jugu n'i kɔ kɔni hali n'i sara n'i kɔ dɔnna o ye barikaba de ye an bɛ barika da gendarmerie ye bi k'a da ye sini. Je suis le petit frère du parrain de la cérémonie, feu chef de cadron Moussa Salou. Magnifique. Ibi Djidja, il est bien mis fort, Anibi Minke, il est caché oui. Donc, Djenatique a une fenayo au Wallet de Ké, à Kadjenatique Belle. Donc, Anaka Dimbaya. A ma foi sur Barain Konoka, à Kola Kademia Kakolala. Ala ka denbaya jɛra a hɛrɛ n'a hɛrɛ tɛ ne a y'a kɛ jamana min ye minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la bi n'olu kɛra sababu ye ka o dɔn a ye vraiment o kɛra bonyeba ye anw ka denbaya ma famille Sanu ma. Commandant Musa Sanu n'o o tun ye gendarmerie cɛbɔba dɔ ye a donna gendarmerie la depuis temps colonial ne yɛrɛ ala ye ne wasa ka ne kunnadiya ne bɔlen EMIA la ngana kalifa la k'an ka formation pour que k'an kɛ gendarme ye mɔgɔ min don hɔrɔn don mɔgɔ min don a ka faso ko ni baarako de ka bon an ye programme de sigi minnu y'a kɛ ka ɲa jamana ye k'a kɛ ka ɲa gendarmerie ye u ka baara kana dogo depuis u ɲɛnama f'u su